An balimakɛ ko k'ale jɛɲɔgɔn dɔ bɛ yen a kɛlen don ka muso foto de bila ka stati kan walima ka profil ale y'a kuma f'a ye k'o tɛ haramu ye parce que ko nin tɛ walimuso ye ko ne y'ale muso de ko karamɔgɔkɛ bɛ se ka ladilikan jumɛn di nin tigilama ma yɔrɔ an ye nin ladilikan di a ka ca dɛ a bɛ waati bɔ dɛ an ye nin ladilikan di a ka ca an ye nin ladilikan di a camanba an kɔni bɛ segin ka mun kɔni fɔ minnu bɛ u yɛrɛ foto ta ka bila profil sanfɛ an balimamusow la an y'a fɔ ye ko k'a dabila an bɛ waati min na bi an bɛ namara waati la an bɛ janfa waati la ala ɲɛsiranyɛbaliya waati an b'o de la muso caman de bɛ yen walicɛw bɛ foto ye profil sanfɛ u bɛ fɛɛrɛ bɛɛ kɛ k'i ka kɔrɔdɛnɛw sɔrɔ u b'o wele walasa u bɛ se k'a di manamanakanw caman f'i ye cogo min ka tila k'i lamuruti ka bɔ i cɛ kun o caman b'a yɛrɛ an b'a camanba de senfɛ an yɛrɛ y'a fɔ nin siti sanfɛ maa fɛn fɛn bɛ gurupu ka i kan'i foto k'i ka profil ye musow dama tɛ dɛ hali cɛw aw kana foto k'a ka profil ye cɛ kana foto k'a ka profil la muso fana kana foto k'a ka profil la an y'a fɔ aw ye k'a fɔ n k'a kɔ man ɲi a kɔ man ɲi a y'aw sen bɔ a la fɛn ɲuman tɛ a y'aw janto o yɔrɔ la a filanan ni e ko ko walimuso foto tɛ k'e yɛrɛ de foto don e de bolo walimuso tɛ parce que e furumuso don mɛ ni cɛ wɛrɛ y'a ye o ka walimuso tɛ ya ni cɛ wɛrɛ y'a ye n k'o ka walimuso de don o tuma e bɛ fɛ walicɛw ka to k'i muso foto de ye wa walicɛw ka to k'e muso foto ye a ka di e la wa a man di la o parce que i y'a mɛn a bɔnna kan n ka sigira kan de mun de b'a yɛrɛ la k'a fɔ ko walicɛ dɔw yɛrɛ tɛ se ka ɲɛbɔ ale ye furumuso fɛ o walicɛ dɔw yɛrɛ tɛ se k'ale fɛrɛ bɛɛ kɛ walasa o bɛ se k'ale ye furumuso yɛrɛ fɛnɛ ayiwa taraki cogo min na o camanba de bɛ yen koyi an tɛ kunun na koyi an bɛ bi de la an k'o kuma f'i ye dɛ e k'i hakili to i yɛrɛ la an bɛ mun fɔ haramu de don musow k'u foto bila u ka statiw ka walima u ka profiliw ka fɛn ɲuman tɛ cɛw fɛnɛ bɛ yen k'a fɔ k'u b'u furumusow de foto ta k'o da écran sanfɛ a dɔw yɛrɛ b'a furumuso foto de ta dɔrɔn u b'o bila écran sanfɛ o belebeleba caman ta y'o de ye o fɛn fɛn filɛ nin si tɛ ko ɲuman ye nin si tɛ bɛn an bɛ mun fɔ aw ye a ye nin dabila a ye nin dabila ka da kan ni mɔgɔw ye k'a fɔ a k'a dabila a diinɛ sariya ma yɔrɔ bɛ yen o kɔfɛ fɛnɛ a expérience fɛnɛ bɛ yen mɔgɔw ye fɛn caman de ye a ko la u y'a ye a tɔɔrɔ de cayara a dekun de bonyana kosɛbɛ o tuma na a ma kɛ hɛrɛ ye ka ɲɛsin couple ma a kɛra sababu ye ka dɔw tigɛ ɲɔgɔn na u ka furu la a kɛra sababu ye ka furu dɔw yobo yaba e ko a ma kɛ sababu ye ka furu dɔw yɛrɛ sa o bɛɛ tɛ fɛn min na a y'aw janto a yɛrɛ la an balimakɛ an'an balimamuso ala ka hakili ɲuman di an bɛɛ lajɛlen ma